سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله an balima alisilamɛw nin ye Seko Amadu Sidibe ka volume deux ye n'o ye Baninkɔ Amadu ye Mali la Bamakɔ Kati péage kɛrɛfɛ Seko Amadu Sidibe don volume deux n y'a fɔ aw ye volume fɔlɔ la k'a fɔ sukokaw ani maaninfinya tɛnɛw n ko an bɛna segin ni ka jiriw ɲɛfɔ ɔ jiri minnu bɛ ka ka fɔ maa caman y'an wele k'a fɔ k'u mago b'a jiriw la ɔ nka adamaden o adamaden sababu b'i la ni maa bɛɛ lajɛlen bolo maa bɛɛ lajɛlen bolo tɛ se k'a yɛrɛ nafa fɔ mɔgɔ dɔ de k'a k'i ye o tuma na sa n ye nin dabɔ min kama an k'an nafa n'a ye k'an balimaw nafa n'a kɛcogo ye maa min kɔnɔ gan i bɛ Seko Amadu wele n dun y'a fɔ aw ye n ko maaninfinya tɛnɛw an bɛ an da don ka taa an ko maa n'a fɔra sini ye seliba ye wali selidennin i tanga ka bɔ furumuso ma ni den sɔrɔla a kɔnɔ a tɛ kɛ maa ɲɛnama ye ɲajɛba dɔ ye sini ye wali i ka réunionba dɔ dɔdalen i tanga ka bɔ i furumuso ma an dun y'o de fɔ maaw ye kɛnɛ gɛnni u n'o ye walawalajɛninw ye kana taa banakɔtaa k'a la wali bawuli wo kɔnɔnaw i kana taa banakɔtaa k'a la kolokunkɔrɔ kan'a kɛ kɔcɛ kalama ye Ala kira ye nin fɔ k'a gɛlɛya a ko aw kana kɔcɛ kalama kɛ ni kolokun ye a balima jinɛw ka dumuni don aw kana banakɔtaa kɛ wow kɔnɔ a balima jinɛw siyɔrɔw don o tuma na o kɔfɛ maa fitinɛ yeelen ani kuran yeelen kana na furumuso ma ni den sɔrɔla a kɔnɔ n'a ma kɛ bobo ye bana gɛlɛn dɔ b'a minɛ maaninfinw mankan ka ca tuma min i tulo bɛ maaw mankan rɔ jaati senkanw ka ca so kɔfɛ kana se furumuso ma ni den sɔrɔla a kɔnɔ a bɛ kɛ tulogeren ye o kɔfɛ i ni muso dalen bɛ yɔrɔ la aw ɲɛ bɛ sankolo la dolow b'aw sanfɛ a ɲɛ bɛ dolow la kana na den ma I kana na furumuso ma cɛnimusoya la ni den sɔrɔla a kɔnɔ a bɛ kɔrɔ tuma min na banajugu b'a minɛ kan'i ɲɛden daamu muso lahala ma ka sɔrɔ ka na muso ma ni den sɔrɔla a kɔnɔ den bɛ ɲɛnatigɛ tuma min na o tuma na a bɛ kɛ fiyentɔ ye du cɛmancɛ i tanga ka bɔ furumuso ma ni den sɔrɔla a kɔnɔ a den bɛ kɛ jatɔ ye o kɔfɛ Sɔgɔmada walaka tile waati ani tilegan nterɛntere kɔrɔ kana se furumuso ma ni den sɔrɔla a kɔnɔ den bɛ si sɔrɔ tuma min na fa bɛ don a la hali n'a kɛra tile kelen fa ye kɔnɔ a n'o kɛ ka kɛnɛya nin ne ka teli ka hadamaden sɔrɔ o kɔfɛ kana na furumuso ma tuma min na ni cɛnimusoya nege t'a la ni den sɔrɔla a kɔnɔ a bɛ den kɛ dangaden ye a tɛ fa jate a tɛ ba jate ni ba kumana a fɛ a b'o dɔgɔya ni fa kumana a b'o dɔgɔya nin de ka teli ka maa sɔrɔ o kɔfɛ kana na furumuso ma k'a sɔrɔ a bolo bɛ laada joli rɔ ni den sɔrɔla a kɔnɔ a den bɛ kɛ jolibɔla jugu ye a tɛ kaba Alahu taala mɔ fiyewu nin fɔra ala kira fɛ tuma min na a y'a fɔ k'a gɛlɛya a ko a y'a denw nege kɛlɛ kunbɛcogo la A y'a denw nege jirɔnɔni la a ye denw nege yɛlɛnkanfɛn bolicogo la a ye denw nege nin bɛɛ lajɛlen na yɛlɛnkanfɛn bolili ma haramu karate kɛli ma haramu boxe ma haramu nin bɛɛ ye ala kira ka hadisaw ye o tuma na n baden alisilamɛw maaninfinya tɛnɛw don Baninkɔ Amadu n'o ye Seko Amadu ye Mali la Bamakɔ Kati péage kɛrɛfɛ cɔyi o de ye Seko Amadu ye Ka nin walanda in d'aw ma deuxième volume don o tuma na sa ala ko maa n'i kɛra cɛ ye wali i kɛra muso ye kana dumuni kɛ gabugu kɔnɔ a bɛ futinɛ lase maa ma n'i kɛra cɛ wali muso kana dumuni minɛ ta k'a sigi kinbiri fila sanfɛ ka dumuni dun a sanfɛ n'i kɔrɔla tuma min na hali n'i den ka ca den bɛɛ bɛ taa k'i kelen fililen to du kɔnɔ. O kɔfɛ, kan'i dalen to dilan na k'i sendɛgɛ wuli k'a da dɛnɛ la. N'o kɛra, i bɛ colo tunga fɛ, wa i tɛ sa so fiyewu. O kɔfɛ, fitirida waati, maa min b'i bɔ k'i kɔdon i ka so ma, hɛrɛ tɛ basigi o ka so kɔnɔ. O kɔfɛ, ɲamaɲama bɛ caya don min kɔnɔ, ɲamaɲama ka ca, nalo ka ca, o bɛ gɛrɛsɛgɛ segin kɔ. O kɔfɛ, maa min b'a biri a dusukun kan, a dacogo bɛɛ y'o ye, tuma bɛɛ a biri b'a dusukun kan, a tigi bɛ sa mɔnɔ rɔ, ani namisa de bɛ sa. Maa min bolo bɛ don a da kɔrɔ waati bɛɛ k'a sigi, a tigi ni hami tɛ ban, wa a tigi ni dusukasi tɛ ban. Mɔgɔ min bɛ to k'a ɲin kɛ k'a sɔninfara tigɛ waati bɛɛ, a tigi mɔnɛ bɛ don a la. O tuma na, n baden alisilamɛw, nin ye maaninfinya tɛnɛw ye. Dɔnni de nana, dɔnni nana, cɛkɔrɔbaw fatura ni dɔnni minnu ye, an bɛ k'o de fɔ aw ye. Denmisɛnw ye cɛkɔrɔbaw lagosi, nin tɛ tiɲɛ ye, nin tɛ tiɲɛ ye, fo cɛkɔrɔbaw fatura ni dɔnni ye, denmisɛnw yɛrɛ m'a sɔrɔ bilen. O de ye diɲɛ gɛlɛya. O tuma na sa, an bɛ maaninfinya tɛnɛw don nin na ka taa. A ko maa, n'i ye muso kelen furu, ni Ala ye gɛrɛsɛgɛ d'i ma, n'i ye filanan ɲini, maa muso furu kuma t'i fɛntigilama waati ye. I bɛ muso dɔw furu k'a sɔrɔ nafolo b'i bolo, o y'a ko bannen ye. O tuma maaninfinya ye tɛnɛ ye. Ala kira y'o de fɔ sallallahu alayhi wa sallam. A ko fɛn damaw bɛ yen, tere b'olu la, kɔɲɔmuso b'o la, yɛlɛnkanfɛn b'o la, n'o ye sokɛ ye, ani mɔbili kura ani du kura. N'a y'olu sɔrɔ, a ye saraka bɔ. N'i ye du kura sɔrɔ, kana don a kɔnɔ n'i ma saraka bɔ, a saraka dɔlen don. N'i ye kɔɲɔmuso ta, n'i bɛ n'o ta, kana o ta ten n'i m'o saraka bɔ. Ni mɔbili kura b'i bolo, kana o boli ten n'i m'o saraka bɔ. O ka teli ka hadamaden si tigɛ. Maa dɔw bɛ du kura jɔ ka yɛlɛma a kɔnɔ, kalo 2, kalo 3, a bɛ fatu. Maa dɔw bɛ kɔɲɔmuso ta, a bɛ fatu k'a sɔrɔ jabi bɛ kɔɲɔmuso sen na. San 1, san 2, kɔɲɔ kɛli tɛ tɛmɛ o kan, a bɛ fatu. Ɔ, Ala ye nin de fɔ, n'i b'a fɛn o fɛn ta, i jija i ka saraka bɔ a la. A sarakatiw dɔ de don. O tuma na sa, a baro yɛrɛ mɔ sa, an bɛna tɛmɛ ni maaninfinya tɛnɛw ye halisa. Ala k'o la, muso min b'a senkɛnin kuma genge dugukolo rɔ, o bɛ cɛ fɔlɔ su dun. Cɛ min b'a senkɛnin yɛrɛ genge dugukolo rɔ, o bɛ muso misɛn su dun. A bɛ nin cogo la. Mɔgɔ min bɛ kɛ ni dingɛ tɛ k'a sendɛgɛ rɔ, gɛrɛsɛgɛ de bɛ mara o rɔ, si bɛ mara o rɔ, kɛnɛya bɛ mara o rɔ, sendɛgɛ kɔnɔna ni sen dɔndɔli ni ɲɔgɔn cɛ, wonin dɔ bɛ k'o rɔ. N'o tɛ maa min na, a bɛ fɔ o de ma ko dugubɛ. N'o b'i la, i muso a tɛ kɛnɛya, farigan b'a minɛ waati bɛɛ. N'i ye dɔrɔmɛ o dɔrɔmɛ sɔrɔ, a bɛɛ bɛ tiɲɛ. N'o b'i la sa, jiri bɛ o la. O ye jiri fila ye. Jiri kelen ye ndege ye, jiri filanan a bɛ fɔ o ma ko sɔ. O tuma na, o de ye o ko yiri ye. N'o kɛra k'a ko a cogoya la, ni Ala sɔnna a ma, a tigi b'a yɛrɛ sɔrɔ. N baden alisilamɛw, o tuma na, ni maa min n'i kɛra muso ye, muso kɔnɔma, kan'i ko fitirida fɛ, tile yolo waati, ni den sɔrɔla a kɔnɔ, k'i kɔnɔma to, n'i jigira den in na, fɛn ka kan k'a sɔrɔ, o de ye kirikirimasiyɛn ye. O tuma na, tile yolo waati, mɛlɛkɛ minnu bɛ yen, n'o ye tile kolonkololi mɛlɛkɛw ye, olu bɛ bɔ ni tile ye kɔrɔn fɛ ka taa tilebin fɛ. Jinɛ dɔw de bɛ tugu a kɔ, u b'a fɔ olu de ma ko labitani. O labitani in filɛ, ale se kuma tilebin fɛ. Ɔ, o ye kojugu ye. Hali n'a bɛ taa tilebin fɛ, ni sɛba bugulen b'a fan kan, o tuma na sɛba b'i kɔ don a ma. O de kama n'an ka dugutaalaw fɔlɔmɔw, n'u tun bɛ taa dugu la, n'i tɛ dɔnni wɛrɛ kɛ, i bɛ don bon kɔnɔ ka sɛba bugulen filɛ. N'i ye sɛba ɲɛsinnen ye fan min, o fan ka ɲi, i b'i ka taama daminɛ ka b'o fan fɛ. O tuma na sa, ni sɛba ɲɛsinna labitani fan fɛ, a bɛ fan minnu kan, a ye fan min da o yɔrɔ bɛɛ, a bɛ t'o fan kelen in da ka bɔ n'a ye kɛnɛma ka n'a ci. I b'o sɛba gɛn k'a bɛ k'a fanw ci. Sɛba ye min dɔn, e m'o dɔn. Ni sɛfan kelen in ma ci, a bɛ sɛfan bɛɛ rɔtiɲɛ pewu. O tuma n'i bɛ taa jago la, n'i bɔfan bɛnna labitani ma, o tuma na i ka jagofɛn nafolo, i bɛ min ɲini, i bɛna bila i ka wari la, i ka wari kuru bɛɛ bɛ tiɲɛ, hali ni miliyari don. O tuma o labitaniw sa, waasa o kana se ka fɛn k'i la, yiri fila b'o la. Jagokɛla caman ka nafolo de bɛ ban nin cogo in na pewu pewu pewu, ani ɲininikɛlaw. I bɛ bɔ don min k'e bɛ taa tunga fɛ, i bɛ ɲɛsin labitaniw bɔ fan ma, ɔ, i ka taama tiɲɛnen y'o ye. I bɛ wari o wari sɔrɔ tunga fɛ sa, o bɛ ban pewu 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 pewu, a bɛ tiɲɛ. N'o ma tiɲɛ, kura tɛ sɔrɔ. Nafolo nafolo bɛ sɔrɔ, a b'i yɛrɛ kɛ k'a fɔ e tɛ wari sɔrɔ, o tɛ koyi, a bɛ gɛlɛya de. Ɔ, labitaniw b'o de kɛ sisan. O tuma na yiri fila de b'o la. Ni maa min y'o yiri fila sɔrɔ k'a haya in sɛbɛn k'o k'a la, o tuma na o ye a fura de ye. Yiri jumɛn don? O yiri kelen, o ye nkaba kunba ye, yiri filanan o ye nkababilen ye. Haya min bɛ sɛbɛn ka k'a la, u b'a fɔ o de ma tifatuli min ma in. A bɛ awa kitabu min kɔnɔ, a kitabu yɔrɔ ka jan kosɛbɛ. N'i y'o sɛbɛn siɲɛ 7000 k'a k'a la, i ka sɛgɛn banna. I bɛ nafolo nafolo ɲini, a tɛ tiɲɛ i bolo tuguni. Ɔ nin de bɛ taamaden sɔrɔ, nin ka teli ka jagokɛla fana sɔrɔ. I ka muso ɲini don, maa min bɛ taa furu taama la, n'a bɔ don bɛnna nin don ma, furu tɛ bɔ bilen. Bari ni furu bɔra, a t'i nafa, a bɛ kɛ tasuma bilen de i tɛgɛ. Mɔgɔ kan k'i jija ka nin dɔn. O tuma na, i bɛ jateminɛ kɛ. Fɔlɔmɔgɔw, u tun tɛ lajɛli kɛ taama bɛɛ la, mɛ n'u bɛ bɔ dɔrɔn, hali donsokɛ n'a tun bɛ bɔ, a bɛ taa sɛba bugulen filɛ. N'a ye sɛ kɔ donnen fa mɔ, labitaniw bɛ yen, n'a y'a ɲɛsinlen ye fan min na, a bɛ bɔ ka dugu lamunumunu k'a sɔrɔ k'a taa fan sɔrɔ. A bɛ nin cogo de la, n baden alisilamɛw. O tuma na sa, muso kɔnɔma k'a ko fitiri fɛ, fitiri don waati, jinɛ dɔw de bɛ yen ko nangelenni, olu de bɛ yaala. O tuma na, den b'u bolo, n'u den wolola, ani kirikirimasiya de bɛ wolo. N'u y'a sɔrɔ muso kɔnɔma min bɛ ko, u bɛ taa den in yɛrɛ u ka ji bɔcɔ kɔrɔ. O tuma bana bɛ yɛlɛma o kɔnɔ den fɛ, u ta bɛ kɛnɛya. O tuma n'o den wolola, i ka den ɲɛji bɛ bɔ. Den yɛrɛ bɛ kalo 3 sɔrɔ waati min, i bɛna sɔm'a fɛ. Den bɛna kɔrɔ san 4, a kan tɛ se kunkolo kɔrɔ, den tɛ se ka sigi, den de bɛ co i bolo ten. Ni denba bɛ baara min kɛ, f'i bɛ den da. A ɲɛjɛ bɛ bɔ, a ɲi bɛ jɔrɔndɔ, senw bɛ kuru, a bɛ kasi, a ka farin, o ye farinya dan ye. O tuma na, n'o ye den sɔrɔ sa, fura b'a la, fura b'a la. Bana gɛlɛnman don. N'a den ma fatu ka bɔ i bolo, wali n'i m'a fura sɔrɔ, i t'i lafiya. O fura bɛ o la, o ye Sɛkumadu bolo, o fura b'an bolo zeyi. O tuma na, n baden alisilamɛw, ni mɔgɔ min n'a kɛra e bolo kɔnɔna de b'i ŋɛɲɛ, i bɛna nafolo sɔrɔ. N'a kɛra kinibolo, i bɛ nafolo sɔrɔ. Ni ɲumanbolo don, wari min bɛ sɔrɔ, a tɛ basigi. Ni mɔgɔ min darɔnɛnkun b'i ŋɛɲɛ, f'i bɛ ɲin kɛ k'a siyan, i bɛna hɛrɛ dɔ sɔrɔ. A hɛrɛ in bɛ sɔrɔ ni da ye, wa i bɛ hɛrɛ in sɔrɔ, a ka bon kosɛbɛ. O tuma na, haya dɔ de bɛ yen, n'i tora k'o sɛbɛn k'i da muguri n'o ye, ni Ala sɔnna, i da in b'i nafa kosɛbɛ. O kɔfɛ, mɔgɔ min ni ɲumanfɛ ɲɛgolo o dugumala n'o bɛ kirikiri, o ye dusukasi ye. Ni sanfɛla bɛ kirikiri, o fana ye ɲɛji ye. Kinibolo n'o ɲɛgolo dugumala bɛ kirikiri, i bɛna hɛrɛ dɔ ye i famana min ma. Ni sanfɛla bɛ kirikiri, o ye dɔnbaa ye. O tuma na, n baden alisilamɛw, mɔgɔ min n'i kɛra cɛ ye wali i kɛra muso ye, i kɛra cɛ tigitigi wali i kɛra muso ye, taamasiyɛnw don. N'i y'a ye waati o waati k'i dawolo de bɛ k'i ŋɛɲɛ, i da bɛna don kuma dɔ rɔ, o kuma b'i tɔɔrɔ kosɛbɛ, i b'i farati o waati. O tuma na sa, maaninfinya tɛnɛw don. Sira dafɛ bokɛ, a bɛ maa si ban. K'i sɔnifara tigɛ su fɛ, a bɛ maa si ban. Maa min b'a tulo rɔbɔ ni sɛjolo ye walima kɔɔrimugu ye, k'o kalama kun kari k'a ɲin rɔbɔ n'o ye, i tulo bɛ don i dahirimɛw rɔ, mɛ i tɛgɛ tɛ da si kan. Nin ka teli ka adamaden sɔrɔ. O kɔfɛ, an bɛna fɛn minnu don a la ka taa, o ye maaninfinya tɛnɛw ye halisa. Adamadenw, maa k'i janto nin n'o rɔ. N'i ye ninnu ɲaci minɛ, Ala bɛ hɛrɛ k'i ye. N'i bɛ don i sibon kɔnɔ, i don dɔ i b'i bolo kɛ ka da minɛ k'a fari ka don, o de ka ɲi. Mɛ n'i bɛ bɔ, kana da fari ka bɔ. O tigi bolo nafolo tɛ sigi, bolo nafolo b'i yɛrɛ kɛ. Maa min b'a tɛgɛ kɔgɔ bɔ karaw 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 karaw, nafolo tɛ sigi o tigi bolo. I bolo nafolo bɛɛ b'i yɛrɛ kɛ. Ɲɛgɛn dɔ bɛ adamaden tɛgɛ kɔnɔ, ɲɛgɛn dɔw don ɲɛgɛn fila, i b'a sɔrɔ dɔ b'a la, o fila kun fila bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ bɔda la fan fɛ, mɛ donda bɛ e yɛrɛ ka côté la. N'i y'o ye maa min na, o bolo nafolo, n'a y'a ɲɛɲini, a bɛ kɛ masakɛ, a bɛ nafolo mara. Bɔn dɔw ta ɲɛgɛn fila de b'o la, sira ci bɛ ka bɔ a yɛrɛ ka côté la ka taa bɔ fɔ bolokɛnden maa yirala yɔrɔ fɛ. N'i y'o ye maa min na, e ka nafolo bɛɛ yɛrɛ kɛ, a tɛ sigi habada, a tɛ sigi habada. O tuma yiri dɔ de bɛ yen, ani haya dɔ b'o la, ni wolodon dɔnna, an b'a haya ta n'o sa. O tuma i ka sɛgɛn bi ban yen, i ka faantanya bi ban yen. N'o ma kɛ, i b'i si kɛ wari ɲini na, a tɛ ɲa. Ni maa ye layidu ta i ye, a tɛ dilan. Ni maa ko a b'i dɛmɛ, a tɛ bɔ a sira fɛ. A bɛɛ bɛ kɛ kuma ye k'a bila. I ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ bi k'o de ye. Wa dusukasi o dusukasi n'a bɛ muso yɛrɛ la, ale n'a cɛ tɛ bɛn kuma la. N'a bɛ muso la, ni cɛ bɔra, n'i ye telefɔni ci dɔɔni dɔrɔn, a bɛ kɛlɛ telefɔni la. Mɛ a nege bɛɛ k'i la, a ɲɛnafin bɛɛ k'i la, mɛ dɔɔni dɔrɔn a bɛ kɛlɛ. N'a ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn, a bɛ kɛ komi awa ɲinɛ ni jakuma. Ɔ fɛn wɛrɛ t'o kɛ, o ye dacogo ye. Adamaden dara donw ma, don bɛɛ n'a sina don, k'a daminɛ ntɛnɛn la ni k'a da tarata, araba, alamisa, jumadon, samedi, ka taa bila jumasi la, o tɛ tile 7 ye wa? Hadamaden don bɛɛ n'a tile don. Ntɛnɛn den, o ye tasuma den ye, alamisa den, o ye fiɲɛ don ye. Ni ntɛnɛn den ni alamisa den ye ɲɔgɔn sɔrɔ furu la, o tuma na tasuma in bɛ minɛ, fiɲɛ ni tasuma don, a bɛ ɲaga. O den, n'olu y'u bolo don fɛn o fɛn na, a bɛ ɲɛ u bolo, u bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ fɔ fanga kɔnɔ ka kɛ setigibaw ye. O tuma na sa, tarata don, o ye ji don ye. N'i ye tarata lajɛ, tarata don, o ye ji don ye. Samedi don, o ye dugukolo don ye. Tarata den ni samedi den mana ɲɔgɔn sɔrɔ furu la, dugukolo ni ji ye ɲɔgɔn sɔrɔ, n'a y'a bolo don fɛn min na, paw, baara ɲɛna. Olu ka hɛrɛ bɛ sɛnɛ la, n'olu y'o ɲɛdɔn, walima asiteriya, walima jago, ɲɔ jago, dumunifɛn feereli, n'olu y'o dɔn k'u bolo don o rɔ, o bɛ k'u bolo koba ye. O tuma jumasi don, ɲɛ bɛ jumasi la, o don sa, ale sina, o sina ye don min ye, o de ye araba don ye. Jumasi den, n'o ye araba den furu, baara banna, wali araba den, n'a ye jumasi den furu, masaya da kelen, tɔɔrɔ si t'aw la. O tuma na sa, n'i y'a lajɛ, juma den, n'o donna ntɛnɛn den kun, n'o donna tarata den kun, a donna araba den kun, n'o donna alamisa den kun, i bɛ taa sɔrɔ, wali samedi den kun, wali jumasi den kun, i bɛ taa sɔrɔ a b'a dahirimɛ sɔrɔ cogo bɛɛ la. O ye juma ye. U ye Ala kira ɲininka, a ko juma bɛ cogo di? Ala kira ko walahu alamu. A ko nka n'i ye se kɛ maa min ye k'i ka den bɛ wolo juma don, jumaden tɛ tulonkɛ den ye. Ni maa wolola juma, k'e bangera juma don, ka t'o tigi ye maɲumanko rɔ, i m'i ka ko ɲɛɲini, n'o tɛ jumaden tɛ fantan ye. Alamisa den b'o cogo la, don caman b'o cogo la, mais alamisa den, o ye hijabu don ye. Juma den, o ye saraka awa bɔ don ye. Alamisa den ye dugawukɛ don ye. Maa o maa ye den wolo nin don na, o tɛ tulonkɛ don ye. N'i y'a ye k'e ka ko ti bɔ a yɛrɛ la, haya dɔw de b'a la, ni jiri dɔw, i m'o jiriw de ɲini k'a ɲɛ sɔrɔ. Dɔnniw bɛ yen, dɔnni ma ban. Ni maa min dɛsɛra k'a ɲɛ sɔrɔ, i b'a ɲɛɲini a ɲɛɲini yɔrɔw de la. Ala y'o de fɔ, sababu tɛ se ka ban. Ala ko arahimati rabbika ya azizu ya wahabu muluku samawati wal ardu wa ma bainahuma falyartaku fil asbabi. O bɛ kuranɛ kɔnɔ, suratu sɔbi, ka bɔ suratu sɔfati la ka bila awa yaasi la. N'i bɔra suratu sɔfati la ni ka taa bila suratu zumari la, a b'o ni ɲɔgɔn cɛ. Ala ko sa rahmati, Ala ka hinɛ, rabbika, ka bɔ ale yɔrɔ, ya azizu ya wahabu, ale ye setigi ye, wa ya wahabu, a bɛ maaw sɔn. Muluku samawati wal ardu, ale ye sankolo maraw tigi ani dugukolo mara tigi, wa ma bainahuma, ani fɛn min b'o ni ɲɔgɔn cɛ, o bɛɛ tigi ye Ala ye. Falyartaku fil asbabi, fɛn bɛɛ sigi bɛ Ala ka sababu kan dɛ. Ala ma dan o ma, a ko tuguni, a ko man kana yuridu lizata falilahi lizatu jami'an. N'i bɛ fɛn o fɛn ɲini, a ɲini ni Ala la, fɛn bɛɛ tigi ye ni Ala ye. Suratu fatiri samawati, o b'o kɔnɔ. A ma dan o ma, a ko tɔyili lilahi rabbilizati jami'an la ilaha illa huwa ilahil mashiru, suratul gafiri. A ko hɛrɛ cɛrilen caman tigi ye ni Ala ye. Ni maa min ye hɛrɛ ɲini Ala la, wa i n'a sɔrɔ. Ala yɛrɛ ko adiuni asitajib lakum. Ala ko a ye n wele, ne bɛ aw jaabi. Ne de ye masa ye, n'a ye n wele, weleli ka di n ye, n b'aw jaabi. Ni maa min ye ɲumanya kɛ ka Ala barika da, a bɛ jidili k'i ye. A bɛ nin cogo in na, n badenw. O tuma na sa, alamisa don ye hijabu don ye, dugawukɛ don don. N'i y'a k'a don, a b'i jaabi. Juma don, o ye saraka bɔ don ye. N'i ka saraka bɔ juma don, o bɛ jaabi i bolo. N baden alisilamɛw, ni den wolola juma don, o tuma na o tɛ dennankolon ye. Kabi n'a fɔra denba ɲɛna, denfa ɲɛna yɔrɔ min na k'i den wolola dɛ, cɛ don wali muso don, o yɔrɔ bɛɛ denfa, bulɔki min b'i kan na, i bɛ t'o bɔ i kan na k'o bila, ani pantalon, ka fini wɛrɛ don. Denba, taafe min b'i la, i b'o fana bila. Ni den bɔra bon na, e b'o fara ɲɔgɔn kan, a b'o ni o yɔrɔnin bɛɛ. N'a ka di i ye, kan'a bila a ka bɔ bon na yɛrɛ, i b'o fara ɲɔgɔn kan, a ka kɔnbilɛ fila ye, a k'o ni. N'i y'o ni, o ye jumadon, jumadon den ka saraka fɔlɔ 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 ye. N'o kɛra, i bɛ taa kungo kɔnɔ, yiri dɔ bɛ yen ko si, i bɛ yɛlɛ si la ni jurukisɛ ye ka si bolojalanin dɔw b'a la, olu jajalen, i b'o karikari k'u kɛ ɲɔgɔn kan. N'o kɛra ɲɔgɔn kan, nasi dɔ bɛ, i bɛna a ka wolodon yɛrɛ lajɛ, juma haya ye min ye, i bɛ n'o sɛbɛn sisan ni k'o sɛbɛn k'o furufuru yiribolo in na. U bɛ t'o jeni k'a sisi don den in na. N'a wusura n'a ye, o den bɛ wuli, o bɛ kɛ masakɛ ye. Danfɛn tɛ s'o la dɛbɛli la diɲɛ kɔnɔ. A b'a ta kɛ, a nana nafolo ɲini min kama, a bolo tɛ don yɔrɔ ten dɛ. A b'i sigilen to, a ka sabu ye fɛn o fɛn ye, a bɛɛ bɛna s'a sigilen ma, a tɛ wuli ka tɔɔrɔ. N'i y'o ɲininka ko Ala deli bɛ jɛ, a b'a fɔ ee, dɛbɛli jugu tɛ tiɲɛ ye koyi. K'a sɔrɔ ale ta dilara k'a sɔrɔ ni ale yɛrɛ ma kɛ fɛn ye fɔlɔ. A bɛ nin cogo la. A ye denw ka kow dilan kabini u ka dɔgɔ. Ni a ɲɛnatigɛla, i bɛ tɔrɔsi ta tile fɛ k'i b'a ka ko ɲɛɲini, gɛlɛya b'o kɔnɔ kosɛbɛ. O bɛ komi an bɛ diɲɛ yɔrɔ min, i ɲɛ bɛ maaw la, u ka kow tiɲɛ b'u bolo. Hadamaden kamalenkɔrɔ, maa wolola juma ka wolo alamisa, nin bɛɛ ye don duman ye. Araba b'o la, ntɛnɛndon b'o la, karidon b'o la, samedi b'o la, mais ka taa sɔrɔ a tigi dɛsɛlen don. A bɛ fɛn o fɛn, i bolo don fɛn o fɛn na, a bɛ tiɲɛ. I bɛ bitigiba dayɛlɛ, a bɛɛ bɛ nɔɔni. Nafolo mana d'i ma, a bɛɛ tiɲɛ. N'i y'o ye maa o maa la, i m'i ka ko ɲɛ sɔrɔ de. Mais maa b'i ka ko ɲɛɲini, ko ɲɛɲinini da san 65 don. N'i sera san 65, kana Seko Amadu wele bilen, a tɛ i mako tɛ ɲɛ diɲɛ kɔnɔ bilen. San 65, o y'a sɔrɔ gɛrɛsɛgɛ sara, daka in sara, daka y'a mabɔ i la, a bɛ denw yɔrɔ ɲini. N'i bɛ ne yɔrɔ ɲini sa, i b'a ɲini i denw ɲɛ. San 65, a y'a hakili to yen. Maa tɛ nafolo sɔrɔ o kɔfɛ, i bɛ se ka balo mɔgɔ wɛrɛ fɛ, mais e tɛ tugun. O tuma na, n baden alisilamɛw, n'i ye jateminɛ k'o la, samedi don, ni den wolola o la, o ka saraka bɔ tuma, o ye fitirida waati ye. N'i ye samedi den ka saraka bɔ tile fɛ, i y'a mago sa. Samedi den, n'i y'a ka saraka bɔ awa tilegan fɛ, i y'a mago sa. N'i bɛ samedi den ka saraka bɔ tile bilen waati, n'i y'a ka saraka bɔ o tuma, a bɛ diɲɛ sɔrɔ ka ban ka lahara sɔrɔ tuguni. Samedi den, n'a kɛra muso ye wali cɛ, ni a wolola samedi waati o waati, n'i b'a ka saraka bɔ, a bɔ fitirida fɛ. A ka saraka a fɔlɔfɔlɔ, n'i b'a fɛ a ka kɛ diɲɛ mara masakɛ ye, i bɛ sankabatura de ɲini. Sankabatura, a ka wolodon haya, i b'o de kɛ kabatumu ye, ni bigi filitiri dɔ ɲini k'o sɛbɛn sankaba misi in kinibolo fɛ a galaka kan, k'o ban k'a sɛbɛn ɲumanbolo fɛ k'a ban. Na misi sira n'o ye, ni dugu jɛra, i bɛ misi in da k'a kantigɛ. N'a kantigɛra, a filafuru min b'a kɔnɔ, i bɛ sɔrɔ k'o bɔ k'o ja k'o kɛ awa furamugu cogoya la. A bɛ kɛ komi wusulan. A bɛ t'o di den ma, den a b'a k'a koliji la. N'o kɛra, den ka sɛgɛn banna. Ne yɛrɛ kɛra kamalenkɔrɔ, i bɛ to k'a k'i koliji la, i k'i wusulan. Samedi den, walahi, min dara k'i da, i n'o sɔrɔ, i n'i ka masaya kɛ diɲɛ n'o mɛn. Samedi don ka den ka di diɲɛ ye, diɲɛ ka d'a ye tuma dɔw la, mais a ka di diɲɛ o fɔlen ye, n'a y'i bolo don ko kɔrɔ, a bɛ tɔgɔ sɔrɔ, mais fɛn tɛ basigi a bolo. A ka ko ka gɛlɛn, a basigi man di furu lɔ, a tɛ muso furu fana ɲa. N'a ka ko ma ɲɛɲini, a bɛ kɛ nin cogo la. O ye samedi den ye, ale ka saraka ye nin de ye. Hadamaden kunko ka bon, bagan kunko ye. N'i ye nin fɔ, maaw bɛ dɛsɛ ka sarakatu bɔ. N'i ma sarakatu bɔ, i y'a k'i yɛrɛ la. Sarakatu bɛ maa si sabati, sarakatu bɛ don maa ni kojugu cɛ, a bɛ maa kɔrɔta, a b'i kɛ maaba ye, k'i ka kow dilan, k'i kisi banajuguw ma. Sarakatu bɛ nin bɛɛ kɛ ka i kisi juguw tɔɔrɔ ma. Ni maa min wolola awa jumasi don, o ye Solomana ka don ye. Solomana ka don, a musolama ye fandaw ye, ani Asanatu ani Safiyatu ani Jelikaw, fo ka taa se ayiwa fandaw ma. O tuma na, ani Fatumataw. N'i y'o lajɛ, n'i wolola jumasi don, o ka saraka o dɔnnen don, o ye bunɛri tura ye. U b'a fɔ tura dɔ ma ko bunɛri. O bunɛri min filɛ, n'i sera k'o sɔrɔ, i b'a a jɔ kabini wulada fɛ ka si. I bɛ sɛbɛnni in de k'a kan, n'o ye jumasi haya ye. Jumasi haya, a bɛ kitabu de kɔnɔ, i y'a faamu? N'an ko an b'o bɛɛ tugu nin na sisan, a bɛ kɛ sɛgɛn ye Seko Amadu bolo. A y'a faamu? Ni maa min mako kɛra a la, n'i ye n wele, n'a jɛ k'a d'i ma. Jumasi haya, i b'o de sɛbɛn misi in kan. I b'a daminɛ a ten na. Ale haya filɛ nin ye, tando b'a rɔ kosɛbɛ. I b'a daminɛ misi ten na ka taa kinibolo fɛ n'a ye, fo ka misi la ka na se f'a kukɔrɔla la. N'a haya in nara yɔrɔ min na, i b'a bila ka si. Ni dugu jɛra, a bɛna misi in kantigɛ. N'a kantigɛra, o tuma na, u b'a kɔnɔ fara. I b'i janto a la, hadamaden ka ko bɛɛ bɛ gindo bɛɛ bɛ taa mara filafuru in de kɔnɔ. Filafuru in ye fɛn dɔ ye, a furunin bɛ misi kɔnɔ. N'i y'a ko, boti b'a la fiyewu. I b'a ko, furuɲaga b'a la. I b'a ko, furuɲaga b'a la. Hali a tobilen naji rɔ, i na furuɲaga sɔrɔ o la. O se tɛ maa ye. O ye mɔgɔ ye, n'a o jara k'o mugu d'a tigi ma, n'a y'a ka koliji la, walahi, k'a dɔ kɛ naji rɔ k'a min, a ka gɛlɛya banna. I tɛ sɛgɛn y'i ɲɛ la tugun. O ye jumasi denw ta ye. Ni se tɛ maa min ye, ɔ i bɛ se k'a kɛ saga ye, saga min kulɛri ye bunɛri ye, i bɛ se k'a ko ye. Nka o ye dɛsɛ bolo de ye, n'o tɛ i ka ko ka ɲɛnabɔ, i kana siri maa la. O de ye nin ye. Ntɛnɛn den, o ye donba ye, alakira Mahamadu bangedon don. Ntɛnɛn den, a denw bɛ farinya u da la, mais maa juguw tɛ. A denw bɛ farinya. tɛ yen mɛ u ŋaniya man ɲugu. N'i kɛra ntɛnɛn den ye, a bɛ kɛ silamɛ ye, wa a bɛ kɛ maa ye a ka fara da la, mɛ a kɔnɔ man ɲugu. Ntɛnɛnden o ka sarakatu o dɔnnen don, o ye nturajɛ ye, fali fali fali, ntura jɛlen payi payi, o y'o de ye. Hadamaden kunko ka bon bagan ye. N'i ye nin fɔ, e bɛ taa sɛnin dɔ ɲini ka n'o da k'o k'i ka saraka ye. E n baden, sɛ bɛ san joli kɛ diɲɛ na? Sɛ kɔrɔlenba o da tɛ san kelen ye wa? N'a ma kɛ dunan dɔ fana, a n'a yɛrɛ fa. O ye sɛnin jɔcogo ye. Sɛninw bɛ pɔsɔninw dun, u tɛ si sɔrɔ. U bɛ walifɛn minnu dun, o jurumu dama n'a fa fɔlɔ. Hadamaden bɛ si sɔrɔ san 80, san 70, n'o ka saraka taara kɛ sɛ ye walima sagajiginin min n'a tɛna san 3 kɛ, e bɛ kɛ min? E bɛ kɛ, i bɛ bɔ nɔgɔ la wa? N badenw, a ye saraka bɔ a yɛrɛ. Sarakatu ye maa ka ko ye. Yanni Seko Amadu ka se nin ma, ne ye saraka min bɔ n yɛrɛ ɲɛ 2017 kɔnɔ, sugo nana ne ma, n'o ye sugo ye. Ne ye ntura min da k'a fa, tura 17, o kɛra Banankɔrɔ senu kɔfɛ. U b'a fɔ rɔ ko Banankɔrɔ morikɛ, o de ye Baninkɔ morikɛ ye, n'o ye Kati sigibaa ye bi. O tuma na sa, Kati péage kɛrɛfɛ cɔyi, n sigiyɔrɔ bɛnn'o ma. O saraka ninnu kama, n'anw ye maa min dɛmɛ, o tigi mago de bɛ dilan. Ni e ko e tɛ saraka bɔ, e b'i bolo don ko kɔrɔ, waati ɲɛ i bolo. Ala k'an tanga ka bɔ a ma. Ni maa min tɛna i ka saraka bɔ, i kana se ne ma. N'i b'a bɔ, i bɛ se ka se n ma, i k'i ka saraka bɔ. A ka di e yɛrɛ de la. N'i ye hɛrɛ sɔrɔ, i k'i janto n yɛrɛ la. Ne ma fɛn ɲini i fɛ. O tuma na sa, n baden alisilamɛw, ntɛnɛnden ka saraka o de ye nin ye. N y'a fɔ aw ye, turajɛ don, a bɛ kɛ nin cogo la. N'a tigi y'a a furuɲaga in kɛ naji rɔ k'a min, ka dɔ kɛ tasuma rɔ k'i wusu, a ka fantanya banna pewu. O tuma na sa, tɛnɛnden ka saraka a bɛ bɔ tile waati bɛɛ min ka ɲi. Ni maa min bangera tarata don, tarata don o de ye, o ye ji don ye, n'o ye tarata don ye, o ka saraka tɛ bɔ waati wɛrɛ fo selifana waati. N'i y'o ka saraka bɔ sɔgɔma, i y'a bila retard la. N'i y'a ka saraka bɔ lansara, i y'a bila retard la. I b'a bɔ selifana waati de fɛ. O de ye tarata den ye. Ale ka saraka, tarataden ka saraka, kalankɛden don, dɔnnibaga don, a gɛrɛsɛgɛ ka ɲi, maa kɔrɔtalenw don. O de ye samamaw de ye. Tarata den, n'o bangera i bolo walima e yɛrɛ kɛra a ye, kan'i bila fila wɛrɛ lɔ dɛ. U b'a fɔ ko tura dɔmɔ, u b'a fɔ ko wulɛmɛ, o ye sankaba bilenman de ye. Sankaba bilenman, i b'o de ɲini. N'i sera k'o sɔrɔ, o tuma na i b'a ka haya in de ta. A ka haya o sɛbɛnni bɛ daminɛ, ale ta bɛ daminɛ a kinigɛrɛ de fɛ ka taa laban ɲumangɛrɛ fɛ. Ni o sɛbɛnna k'a kabatumu ci, a tigi tɔgɔ bɛ don a la. Dugu mana jɛ, ni misi in nara k'a faga selifana waati, ni o kɛra, walahi, o tuma a kɔnɔna filafuru in, hadamaden ka gindo bɛɛ bɛ taa mara o de kɔnɔ yen. Bagan ka gindo ye filafuru in yɛrɛ de ye, wa sɔrɔ bɛ nin kɔnɔ. O de la filafuru min bɛ meli kɔnɔ, ni donsow y'a faga, a kun tɛ ye fɔlɔ, u b'a dogo. Filafuru min bɛ meli kɔnɔ, kana tu k'a la, kana ta k'a la. N'i y'a sɔrɔ k'a wusu tasuma la, i bolo tɛna, i bɛ kɛ nafolotigi ye, soit i bɛ nafolotigi bange. O tuma baganw ka gindo b'o yɔrɔ in de la. Ni tarata den ka fura kɛra ten, n'a y'a wusu ka dɔ min naji rɔ, a ka sɛgɛn banna pewu. Hali y'a sɔrɔ i ti don da la, Ala n'i don da la sa dɛ. Arabaden, Musa ka don don, Hawa ka don don. Ni den bangera araba, k'i ka den bangera o la, wali e bangera araba don, Seko Amadu bɛ k'a f'i ye suko hakika. Seko Amadu min bɛ k'a f'i ye ilimunu hakika. Seko Amadu min bɛ k'a f'i ye, Ala ye dɔnni dɔ d'a ma, a ma min sɔrɔ gafe rɔ, a m'a kalan bɛɛ la. N ye dɔ kalan maaw la, mɛ n ye min sɔrɔ ni n ka birifini cɛ, o de ka ca n ye min kalan ye. A bɛ fɔ o de ma ko ilimunu hakika. Dɔnni min ma sɛbɛn, o de ka ca sɛbɛnlen ye. N'i y'a lajɛ, Ala zayitu, n'o ye Ala tɔgɔ ye, maaw bɛ min dɔn kɛnɛ kan, o ye 99 ye. Nka Ala zayitu min bɛ yen, a bɛ taa jɔ fɔ 1000 ani kɔ la, n'o ye Ala tɔgɔ yɛrɛ ye. A b'a di maa ma.